Anisana au kakene mandika ni oye faso jo kene sukumadolo otaku flana baro kene do kuna fondi o kene do ka baro ilase auma barabokum ale jago kelaye asigilembe anfea o kama kadafi ekalaje kamblasra dogo seka foko que toute cette situation avait été créée au sujet des élections présidentielles. Koni la halaya nunu bela jelen tunda na kana lada jamana kuntigi kalata wu olukoso. Il n'en est rien. Katasro odunte fiu. Elle est la conséquence fendo de kololodu d'un divorce profond no ye faranyogana mi ni o konoka dun kosobe entre M. Senghor et nous ambalma ke Senghor ani an ni nyogonche sur le plan économique, sorota fanfelala sur le plan politique ko na srafe et sur le plan social. ani hadamadenya fene na srafe M. Senghor et ses amis ambalma ke Senghor ani ateru n'entendent nullement révolutionner les structures économiques. Olu konta fe chugo sila bolo fara munu be talike soroko la kaseka yelemali la kika don olula dans le sens d'un véritable socialisme africain. Ka odun korokona na koromi ni obe soroni fanga furubayali kofo farafina akoro sebe mala. D'autre part, Fando fana fe il recule devant l'effort de chercher des débouchés à nos produits. Obe u kotra maboka anyasi barami ni obe talike dogo fiawu olu nyinini na anga fendla leuna walsa olu beta fere chugomina. En dehors de la zone franc, Kene olu koka kene munu ni sifa war bedun o yorawla pour atteindre un équilibre de notre balance de devises. walsa dama kenya o kase ka soro war yelekewu ani anka waru ulu ni nyugonche M. Senghor me fait le reproche Senghor alabe jalakilike anako d'avoir préconisé à Monrovia une zone monétaire africaine ko Monrovia laje keneka ko anye kenela tigain kenemi ni ube farafina warko kufo comme si cette évolution souhaitée par tous les Africains kake inafo o yiriwali mi flawe ni o lanyini kara farafindon bela jalen fe n'est pas la conséquence logique de la création d'un marché commun africain kake na soro ka foko o te fenyi femi ni o bangina lanyini mi ni o betalike beje sugublo na farafina ogunka tel que cela a été souhaité par le comité directeur du Parti de la Fédération africaine dont M. Senghor est le président. Inafo ola inina chugomina nyemugo ya sofe nyemugo ya somi nube faranyogon kan kofo farafina otomi ni Senghor reyo o nyemugo yi Il me tint également grief abe jela kelike fena ka nyasin nema de mes déclarations sur le problème algérien. ne la selimunu ke ka anyasin Algérie ko geleama Il cependant pour tout Africain conscient et digne o geleami flawe farafinde fenfenbe ayre kalama ni horonye s'inscrit dans le cadre de l'action de décolonisation de l'Afrique. o barawu ulube dun hukum min konana o ye farafina abise ka bo jonya konana chugomina o ye farafinde bela jelen ka yetai Sur le plan social, hadamadenya nasrafe alors que nous sommes pour l'africanisation des cadres, katasro ambe buluka bulomi ni obe anga mgo kalane ka ulu bela jelen ka nyenamaya chugo anuka fam chugo ko ke farafinya konana M. Senghor, ambal make Senghor sous le prétexte d'éviter une africanisation au rabais, comme nous d'ailleurs, ale koni dalamina kala koni soro walsa fem kale farafinya konana ukanana sekake veut africaniser les Blancs, inafo anere amba fe ka farajew ka farafinya jugo de do ula alors que le Sénégal katasro Senegal dum a des cadres nantis de toutes les références, ma kala nembe ulu bolo munu ye banawye ni ulu be fo fam be fe mais qui demeurent inemployés ou sous-employés. wa o ma kala nemba nunu tuma chamana ibasro ute barala wala ma obla lembe baramina ute wasake À la liste des griefs, ka faraja la kilikum beka il y a lieu d'ajouter les mesures d'austérité prises par le gouvernement du Mali, akakan fene fere munu sigida senkan gelea o banina malife daka gan kase uluma au chemin de fer, ka anyasi negasira chake dama ni oye trensrai au port, ka anyasi jidankan bawu uluma dans l'attribution des logements, ka talike siso dilila politique d'austérité, politique sira min be gelea keleli kofo
arrêté par le comité directeur du Parti de la Fédération africaine. Ni o nana kana dana tigɛ ɲɛmɔgɔya so fɛ n'o bɛ politikitɔn ko fɔ politikitɔn min bɛ fara ɲɔgɔn kan ko fɔ farafina gun kan. Voilà la réalité. Tiɲɛ de filɛ nin. Évidemment, a jɛlen don. on ne dira rien de tout cela Nin fɛn fɛn filɛ nin si tiɲɛ tɛ fɔ. aux Maliens du Sénégal. Malidenw ye maliden minnu sigilen don Sénégal. En réalité, Nka tiɲɛ yɛrɛ la ce que les dirigeants sénégalais ont toujours voulu exploiter contre nous, tuma bɛɛ lajɛlen na Sénégal jamana ɲɛmɔgɔw u ye fɛn minnu ta jalakilikun na ka an sɛgɛrɛ ni o ye. c'est notre attachement indéfectible à la Fédération du Mali. O ye an nɔrɔli min kɛra ni faracogo tɛ a la Mali ka fara ɲɔgɔn kan kulu la. À l'unité africaine. An nɔrɔli ni faracogo tɛ a la farafina ka kelenya na. Ce qu'ils nous reprochent, O bɛ min jalaki an ta fan fɛ. c'est notre rigidité O ye an ka kolo gɛlɛyali ye. sur le respect des principes définis et des décisions arrêtées Ka a ɲɛsin tagabolow ma minnu lakodɔnnen don ani bɛn kɛra fɛn minnu kan fɛnɛ k'olu latigɛ. c'est notre fidélité Ani an ka tilennenya. à une réelle politique d'austérité et de progrès Ka a ɲɛsin politiki sira ma min bɛ gɛlɛya kɛlɛli kofɔ ani ɲɛfɛtali. grâce à un véritable socialisme Ka a sababu kɛ sɔrɔ ni fanga forobayali lakika sira jɛlen ye. puisant son inspiration et ses moyens A ka miiriliw ani a ka fɛɛrɛw sɔrɔ yɔrɔ. dans les ressources intellectuelles et morales de l'Afrique. O bɛɛ sɔrɔ nafasɔrɔ siraw olu la min bɛ kalan ani danbe kofɔ farafina. Le Mali est juridiquement indissociable. Sariyako ta fan fɛ Mali tɛ se ka fara abada. Nous considérons comme éphémère l'initiative de quelques dirigeants sénégalais Ŋaniya min bɛ Sénégal jamana ɲɛmɔgɔ dama damaw la an bɛ olu ŋaniyaw jateminɛ i n'a fɔ ko min ni a tɛ mɛn sen na. qui ont trahi le serment du 17 janvier 1959. Minnu ni olu ye janfali kɛ ka ɲɛsin u ka kalikan ma kalikan min ni u y'o kɛ san 1959 o binawulen kalo ni o ye san kalo fɔlɔ tile 17 don ye. Ce serment, O kalikan min filɛ o ye. qui est celui des Maliens du Soudan et du Sénégal, O ye kalikan ye min bɛ malidenw kofɔ ni olu bɛ Sudan ani minnu bɛ Sénégal. le voici. O kalikan filɛ nin ye. Pour la Fédération du Mali, Ka ɲɛsin Mali Fédération ma Mali ka fara ɲɔgɔn kan tɔn. pour l'unité africaine, Ka ɲɛsin farafina ka kelenya ma. si je dois accepter l'ultime sacrifice, N'an ka kan ka sɔn yɛrɛdili laban ma saraka laban ma. je n'hésiterai pas, Ne tɛna na tamakiya fewu. je ne reculerai pas, Ne tɛna na n kɔtɔrɔma bɔ fiyewu. je le jure. Ne na o kɛ. Et comme M. Senghor, I n'a fɔ an balimakɛ Senghor. à la conclusion des travaux du congrès du Parti de la Fédération africaine, Ɲɔgɔn ye baaraw olu kun cɛli la ni o bɛ politikitɔn kofɔ. Politikitɔn min bɛ fara ɲɔgɔn kan kofɔ farafina gun kan. il y a un an, A san kelen ye nin ye. j'écris « Vive le Mali éternel ». Ne tun y'a sɛbɛn ko Mali ɲɛnama ka to bada. Les événements que voilà Lahalaya minnu filɛ nin ye. permettent de penser O bɛ a to an ka miiri. que le plan contre l'unité africaine et contre le Mali qui en était le premier maillon Ko fɛrɛ min sigira sen kan farafina ka kelenya kama ani Mali kama o min kun ye a ko jujɔn ye. mûrissait de longue date. O kun tɛ bilako ye. Parce que je suis resté fidèle au programme du PFA. Ka da kan ne tora kantigi ye ka a ɲɛsin CFA programme ko ma. Parce qu'au Libéria, j'ai proclamé Ka da kan Libéria jamana kan ne ye weleweledali kɛ. que nos efforts tendront à la création d'une zone monétaire africaine Ko an ka baaraw nata ka a ɲɛsin kɛnɛ sigili ma sen kan kɛnɛ min ni o bɛ farafina ka wariko kofɔ. En France, on s'en est ému. Faransi jamana kan o kɛra kinigini ko ye. On a tiré les ficelles Kow lajuguyara. et les fidèles exécutants Maa minnu ye kow waliyabagaw ye a si la. avec la complicité d'officiers français qui avaient été mis à la disposition du Mali. Ka fara surasi jalabatigiw kan surasi jalabatigi minnu ni olu sen kun bɛ ko la ni olu bilalen kun do Mali ka bolo kan. Ont tenté de compromettre l'unité de la fédération. Olu ye a ɲini fara ɲɔgɔn kan k'olu ka kelenya k'o don kunpalana. Les dirigeants sénégalais n'ayant jamais lutté contre le système colonial Sénégal jamana ɲɛmɔgɔw olu furadama olu ma kɛlɛ kɛ ka a ɲɔsin jɔnya ko ma. n'en ayant jamais subi les rigueurs comme les autres pays colonisés, Wa jɔnya papalu olu ma taa ka a ɲɛsin Sénégal faamaw ma fiyewu i n'a fɔ jamana tɔ minnu ni jɔnya bolila olu kan. ne cherchèrent jamais à le combattre ouvertement. Sénégal fanga ma ɲini abada kɛnɛ kan ka jɔnya kɛlɛ. Tout au plus, Ka fara o yɛrɛ bɛɛ kan.
s'efforcèrent-ils de l'accommoder. Sénégal ye ijija cogo bɛɛ lajɛlen na k'a yɛrɛ cogo bɛn o jɔnya tagabolo ma. Ils s'arrêtèrent naturellement au visage qu'il leur offrait. U kun bɛ jɔnya ye cogo min na dɔrɔn u kun bɛ dan o de ma. Empruntèrent son libéralisme de surface. Jɔnya tagabolo min bɛ kanabila kofɔ kɛnɛ kanna na u ye u kɛ u tagabolo ye. Mais Nga se refusèrent à voir ces mobiles véritables. Nga u banna ka ni kun jɔnjɔn in k'o sɔrɔ. Confortablement installés. U sigilen k'a ɲɛ. Dans l'aisance que le système leur avait soigneusement préparée. Lafiya min ni jɔnya tagabolo kun ye o labɛn ka ɲɛ u ye ni u ye Sénégal jamana ye. Ils se voilèrent et se voilent toujours la face. U yo u ɲɛda u datugun wa u bɛ taa ɲɛfɛ hali bi k'u ɲɛda datugun. Ainsi, O cogo la dès l'éveil de la vie politique moderne en Afrique, tuma min na ɲɛnɛmaya ko kura ni o ko nana kana dabɔ farafina kɔnɔna na. celle du Sénégal, Sénégal ta de par l'origine de ses principaux dirigeants et leur orientation, ka kɛ ni u ka ɲɛmɔgɔ kumabaw olu bɔyɔrɔ ye ani kuntilenna min kun bɛ olu la. de par les caractéristiques particulières du pays, Ka kɛ ni jamana yɛrɛ bɛ cogoya jɔnjɔn min na. se différencier nettement du reste de l'Afrique. Sénégal sɔrɔla o la ka danfara kɛ ani farafina jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Cette considération première Ka kɛɲɛ ni o jate fɔlɔ ye. allait découler tout le reste jusqu'à la division du Mali. Fɛn bɛɛ lajɛlen tun bɛ bɔ o de la fɔɔ ka taa se Mali farali ma. Dès que la politique sénégalaise, sous la pression des événements, prend une teinte de solidarité africaine, Tuma min na ni Sénégal jamana ka politiki sira ka kɛɲɛ ni kow yɛrɛ tagacogo kow yɛrɛ bolicogo ye u kan ni o nana o la ka ɲɔgɔn dɛmɛ tagabolo k'a fɔ k'u bɛ o ta farafina kɔnɔna na. la ligne de conduite des principaux dirigeants sénégalais Tagabolo min bɛ yen ni o bɛ Sénégal ɲɛmɔgɔ a fanba ko fɔ marque un complexe de culpabilité à l'égard de la politique française. olu yɛrɛ nana ye u yɛrɛ la k'a fɔ ko u nɔ bɛ ko la ka a ɲɛsin Faransi jamana politiki sira ma. Si dans l'optique de la politique française, Ni Faransi jamana ka politiki o ye cogo fɛ tout rapprochement du Sénégal avec un autre pays africain prend une allure suspecte, réciproquement. Sénégal jamana farali farafina jamana wɛrɛ kan o bɛ kɛ sababu ye ka na ni bisigiko dɔ ye wa min yɛrɛ fana ye farafin jamana wɛrɛ fana o farali ye Sénégal jamana kan o bɛ na ni bisigiko dɔ fana ye. Fermeté d'un État africain avec la France Min ye to kɛli ye jɔsen kelen kan ka to i kan kan ka ɲɛsin Faransi ma. prend l'allure aux yeux des dirigeants sénégalais d'une hostilité fondamentale. Farafin jamana fɛn fɛn ni o tora jɔsen kelen kan walima kan kelen kan ka a ɲɛsin Faransi jamana ma. Sénégal jamana faamaw ɲɛkɔrɔ o kɔni o bɛ kɛ murutili de ye muruti jɔnjɔn. Ainsi, Senghor et Dia O cogo de la Senghor ani Dia ont eu comme ligne politique habituelle olu de la ka politiki sira kɔrɔ min ta ne jamais contrarier, si légèrement que ce soit, ko u kana na sɔn abada ka sɔsɔli kɛ walima hali n'a kɛra ban fitinin dɔrɔn ye la ligne politique française. ka o ɲɛsin Faransi jamana ka politiki sira ma ko u kana o kɛ fiyewu. On mesure ce souci avec précision O haminanko min filɛ o ye o bɛ suman jɔnjɔn na en suivant le déroulement des événements ka kɛɲɛ ni kow dadali ɲɔgɔn kan depuis la conférence de Bamako. ka daminɛ Bamako lajɛ don na. Souci d'unité politique en apparence avec le Soudan. Haminanko min bɛ tali kɛ kelenya na politikiko sira fɛ yecogow la ni Sudan jamana ye. Mais priorité pratique Fɛn kɛta jɔnjɔn minnu bɛ yen à l'appareil gouvernemental. minnu bɛ tali kɛ fanga yɛrɛ bolicogo la. Prise de position unilatérale de Mamadou Dia, Mamadou Dia a ka kelenna kow kɛli notamment à Tunis, kɛrɛnkɛrɛnnenya na Tunis faisant des déclarations qui n'étaient nullement approuvées auparavant, ka laseliw kɛ laseli minnu ni kɔn tun ma kɛ ka diɲɛ n'olu yɛrɛ ye gale. ni dans l'esprit, Diɲɛ kun ma kɛ ni a ye hakilinaw ta fan fɛ ni dans la lettre, wa hali a kɛcogo fana fɛ et qui provenait du souci de plaire à ses maîtres, en l'occurrence les Français. wa o dabɔkun yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se k'a yɛrɛ kojiya a kuntigiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na Faransikaw. Complication à l'excès Ko ɲagamini dama tɛmɛnen du mode d'accession à l'indépendance. ka a ɲɛsin yɛrɛma hɔrɔnya tacogo ma. Le référendum prévu par la Constitution Kandili ni o ye référendum ye o min tun latigɛra jamana sariya sunba fɛ était un moyen légal o kɔni tun ye cogo ye min bɛ bɛn sariya kɔnɔ qui lui était aisé de rendre inoffensif sur le plan des relations franco-maliennes. min kun ka nɔgɔn a ma ko o kɛ fɛn gansan ye jɛɲɔgɔnyaw olu sababu la jɔɲɔgɔnya min tun bɛ Faransi ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Il suffisait que le gouvernement français fasse une déclaration A dan kun ye dɔrɔn Faransi jamana fanga kun ka laseli dɔ kɛ où il approuverait lui-même le principe du référendum ni ale yɛrɛ kun bɛna diɲɛ ni tagabolo ye min bɛ tali kɛ jama kɛli la ka i kan di n'an k'o ma ko référendum.
comme moyen normal d'accession à l'indépendance. Africanisation timide des cadres. Alors que le Sénégal est de toute l'Afrique, le pays détenant le plus de cadres dans tous les domaines, notamment administratifs et techniques. Subordination complète à la puissance d'argent et opposition absolue à toute éventualité de zone monétaire africaine. Position hostile sur le problème algérien. Lorsque l'Union soudanaise prit position contre l'explosion atomique française au Sahara, les dirigeants sénégalais protestèrent violemment. Alors qu'ils étaient partisans d'une large autonomie de chaque État, lorsque cette autonomie était favorable à leur politique, ils admettaient difficilement qu'elle fut jouée en sens inverse. Népotisme érigé en système politique. Dès que la République soudanaise, après l'indépendance, prit des mesures de rigueur contre tout fonctionnaire indélicat, la panique gagnait certains dirigeants sénégalais, craignant que la politique de fermeté de l'Union soudanaise ne s'étende au Mali tout entier. Un fait divers démontra à l'époque l'existence d'un plan de dislocation du Mali conçu par les Français et scrupuleusement exécuté par Senghor et Dia. Ce fait divers, qui passa inaperçu à l'époque, mais qui prend aujourd'hui, après les événements de 1920 ou 1960, la signification que l'on est en droit de lui attribuer. Comment se fait-il que le 16 août 1960, alors qu'il était en tournée au Niger, dans la région d'Agadez, le général de Brébisson, commandant supérieur des troupes françaises de la zone d'outre-mer numéro 1, stoppa son voyage parce que, disait-on, il était rappelé à Dakar pour des motifs de service. Coïncidence? Allons donc. Fidèles à leur méthode de toujours, les forces de répression ont utilisé à fond toutes les ressources dites légales ou apparentées qui leur étaient offertes pour briser le maillon de l'unité africaine, le Mali. Qui portait en lui le ferment d'un plus large regroupement.
ni tagabolo kun bɛ Mali kɔrɔ min bɛ jamana caman olu farali ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye ka o kofɔ. Quand elles ont vu que les forces de progrès risquaient de l'emporter, tuma min na n'u y'a ye k'a fɔ ko kulu minnu bɛ yen ni o bɛ ɲɛ ta kofɔ ko olu bɛ na ɲini ka se sɔrɔ. par la seule ressource de leur puissance de persuasion. Ka a sababu kɛ nafasɔrɔ siraw ye min bɛ u ka lasɔnni sebaya kofɔ. Les forces de répression lajabali fangaw ont usé de manœuvres machiavéliques olu tɛmɛna fɛrɛ cɛjugubaw fɛ pour endiguer le potentiel de forces de libération. walisa fanga min bɛ yen ni o bɛ kanabilali kofɔ ka balan da u ɲɛ. Ce furent alors les journées de 19 et 20 août 1960 à Dakar. O de kama Dakarkaw olu fɛ don min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ san 1960 o daba bila kalo n'o ye san kalo 8 o tile 19 n'a tile 20 don o kɛra Dakar. La sécession du Sénégal ka jɛ o dabilara et le recul provisoire de l'unité africaine. Wa min ye farafina ka kelenya ko fana ye o kɔtɔrɔma bɔra. À quelque chose malheureux bon, dit l'adage. Nga zanda dɔ bɛ an fɛ yan ko dɔw la juguman tɛ bɔnɛ ye a la. Pour le Soudan et l'Afrique, Ka ɲɛsin Sudan ani farafina ma. des lendemains radieux s'annonçaient déjà. Sini don ɲuman olu kun bɛ ka kunbɔ kaban. Maliennes et Maliens du Soudan. Sudan, Mali cɛman ani a musoman. Depuis le 19 août 1960, Kabini san 1960 o daba bila kalo ni o ye san kalo 9 tile 19 don ye. vous avez su dominer votre indignation. Aw sera ka cogo sɔrɔ aw ka dusukun kanga min na. Vous avez su conserver votre calme. Aw sera aw ka dadili maracogo la. Cette attitude digne O hɔrɔnya kɛwale min filɛ o ye. qui témoigne à la fois Min b'a jira fana ko de la force de votre conviction aw dalen bɛ fɛn min na fanga bɛ o la. et de votre sens de la dignité Ani aw ka hɔrɔnya fana kɛcogo. en a imposé au monde entier. O min ko tara ka o jira diɲɛman na. Je sais ce que vous sentez. N b'a dɔn fɛn min bɛ aw dusukun na. Je sens comme vous. Wa n b'o fana dɔn i n'a fɔ aw b'o dɔn cogo min na. Notre conviction est maintenant faite. An dalen bɛ fɛn min na o lankɛnɛmayara kaban. Le monde entier jugera. Diɲɛ kurukara na nin ko dɔn ka kiiri tigɛ. L'Union soudanaise, Sudan ka fara ɲɔgɔn kan tɔn. le pays, Jamana décideront souverainement olu bɛna a latigɛ kuntigiya kɔnɔna na. les 17 et 18 septembre 1960. San 1960 o tulafin kalo ni o ye san kalo 9 o tile 17 a n'a tile 18 don. Calme, serein, Basigi ɲɛma jɔlen détermination dans la dignité. ka cɛsiri kɛ hɔrɔnya kɔnɔ. Voilà ce que je vous demande. Mɛ min ɲini aw fɛ o ye nin de ye. Sous le guide éclairé de nos leaders, Ka kɛɲɛ ni an ka ɲɛmɔgɔw olu ka ɲɛminɛli jɛlen ye. dont le président Modibo Keïta est le porte-flambeau, Ni Modibo Keita ye o jɔnjɔn minɛba ye. le Mali allait renaître des cendres de l'éclatement. Mali tun bɛna ka na banke nɔkɔrɔw olu la nɔkɔrɔ min ni o bɛ jɛ farali kofɔ. Nos tuteurs, An jatigiw, nos aînés an kɔrɔw, ont su depuis olu y'a dɔn kabini o de kɛra. de jouer la manœuvre impérialiste. Olu sera ka fɛrɛ jugu tiɲɛ, fɛrɛ jugu min ni o bɛ fanga jugu tigilamɔgɔw ka olu kofɔ. La formation récente de l'Union des États africains Kulu min sigira sen kan kɔsa in na ni o bɛ farafin jamanaw kofɔ. est la suite logique d'une contre-révolution spontanée O ye bala ka wulikajɔ tɔ de ye min bɛ yɛlɛmali kofɔ. qui conduira irrémédiablement à l'unité africaine. Wa siga tɛ a la o de bɛna kɛ sababu ye ka na ni farafina ka kelenya ye kunbɛn cogo tɛ min na. Lamɛnbaw, an bɛ foli ka di aw ma. Nin de kɛra aw tulo garisɛgɛ ye. Hakili la nin kuma ninnu jɛlen don kosɛbɛ kosɛbɛ. K'a daminɛ kununko la fɔ ka se bi ma, bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko min ye Sɛngɔri ye. A fara dama a ma kɛ mɔgɔ ye k'a fɔ ko a ye baara kɛ a si yɛrɛ la ko ka se ka jɔnya ka kunbɛn. Wa fara dama ye baara kɛ Faransi de fana ye walisa farafina bɛ se ka don bolo la cogo min na. Wa makosa fɛn fɛn fana sera Mali jamana ma a bɔra Senegal kaw olu de fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na Sɛngɔr. Nka Ala bɛ min na o tɛ tiɲɛ. Ni Ala sɔnna Mali jamana in jugu ye fɛn fɛn kɛ an kama o n'a ta o ta Mali tilara ka tɛmɛ ni jamana ninnu bɛɛ lajɛlen na san 8 kɔnɔna na Modibo Keita ka ɲɛmɔgɔya jɛlen kɔnɔna na. O de kosɔn an tɛna ɲinɛ Modibo Keita kɔ fɔ ka diɲɛ ban. Madi, ka baro in lase aw ma Barabokum jagokɛla do Bamako yan. Kuma buru la kamara numéro 1 Senkola Mamadou Fofana Kadafi.